le déposer là tout bari jo wallahi dija ni mandon balia ma foloila depuis nous mama e ko damine nous mandon balia ma foloni la au bate au fate mo do de hinna au la ka au ta ka ko ka je ka au tega mine ka taw di chema woro ma bo femina abenga page ka woro ma bo furu forceli furu natala furu mami si mako mami tulo mako joni tulo kudi joni eseko bo franjani mo joni au tulo ko ka taw di chema di bo franchani mo aina bi aina ni lame doni ndoro aina na me doni mina kuma munun fa nyina ni mbora awla mesro kana jatigu biye chilila jonde audi chedo maya aw tarafuru bla kurumi made abeli ala ni kirache aw tarafuru mi ma obe mi so denyi aw be mi so denya aw tarafuru de ma fama so bama so o deso be mbule ano akabila be photo na nanko afurle me chema ba photo be mbulu kele adonu photo be mbulu akormuso photo mbulu mena akalu ka du shenta shito réseau sans fait wallahi billahi ali du shene tatwe wa alnya so denwre ba aw kono nto fana to ine o fana be sigina e ko mara ka dija ba nya aw ko dante mena fenfe bi da ke réseau ka o nye ba bela aw bulu ko ni nan siga fo ko mina biexé ali ka aw fe eto kede nebe aw pion ni yoro do aw pion ni bine bulu quoi wallahi billahi cheyin furu aninye che furu kelendere ni foni bache ni dona kayinga balimo dalimbe toliso de koro toliso artisibato artisi mi tulile monunge o balma manga si toliso kono de ne bolo ibe artisia ke be hini so moula ne bolo ibe artisia ke be hini balma ula mais ka avion bien dit cheba koro mo be jiginga yele la tate mene shishite bo balmo be kongola e balmo be nyekelen kashidila ne dumune hinen dum balma ta ne fasola doro ni ka mo ma da ko ko wulu ko ta ne fasola ka nyinga lige depuis de na franci ne hinena balmo ni fani mbadila ali ni ya le donu ye ba do fo kote condition ni na mama bilelezi che ko kali me che ko kani nyina ibalimo ko awo che ko kali de che ko kali rere me che ko kali nyina ibalimo ni shindu ko fani ni banin tesa ngomba la do ma kaso mo fani ni kaso mo bani au pion ni bene budo wallahi nete video mani black ko jabi bilai nyauto na metru bolo duguma la au te jabi yan wallahi abene na ga jilmuso de che ana ga jilmuso che bilai ana au jatigu mbe photo na le do yere be nga page kono folo mba damine nana ziriburu la ko biye kunguru min tige ka bo en folo ko nana zirivu ni be sino le biye la wuli kana ngame nana zirivu
mais nga pas ko na dam ni ni jatu ko flani mina kele ni bena one bandi bena one by foka au saute mo wora jatigi gulu nyana mayala foka au saute mo so mo gulu adame ke DJ ne taw bolla to mi abeni kurane chaw taw be bole alu ni samarate boli ne tata ganan sigi live la ko ma fore live do ta kelende mbe do sijo la mbaw jatugu bien fara kilingili jien balla me wulu le bure ne le buteo information me kana dion kelengele one by mbe tanaw ye don ngeli kala tegarani mbetana uye doni ndi badam ne naziri vula folo naziri ibi biela wuli snola ibi dako ni pati miembo o mbe dilisa verset di ko ke ki ba bie ko nai i biela wuli kan sigi kan name naziri dija ko nandu maraga dija e furula dirisa matoko ne ba do kala banci dengulule e nebe ini box ke e biye farale e be video man labo ko ki isna muso na do glo ko lu somo glo ko lu kabla glo ko lu buruju glo ko dama e ko wulu kala be do e biye kono nana ni che muso blaita black tranquilla e ta wajalu blamna e ko ngara de doa i kongere di binachea ibi ka fula ni ko kiya ni bo cheko la ka ba itika cheko ke ka blaga bi bulumna ibe video manu saramuna ka bo akama ibe video manu saramuna ka bo akama itika furu ke a ete furu yere la ngede dirisa furu ni bache Chebagoro de muso bagoro furu me muso bagoro ka chebagoro furu ni fani bache e de roe na nazirivu jatigi manturuni ito ko gura de ko jatigi manturuni parce que be beka téléphone mono ah oui na nazirivu be beka téléphone mono wallahi way nenka ni bien fana yo quoi nana zerivu e babe sewe bate foi la segu gulomingo ni fani bache e babe blendo yereke ni madala no e boa biere fe e babe banini minge musokoroba minsa asele asadinga dala e babe banini minge nana zerivu kolokolote drogu tala dente ke fuyu drogu tala denko wo gulomina dente ke fuyu gulomina denko kalabanci den fana tike fuyi kalabanci den ko ebe cheni mina duguma na zerivo way sigina ide mo kele ma nyagandi na nyagana ko be ken nga juguni ni beyo kele ma fo bismillah yere ke so joga di ba mazigu ko du chama me bolo malida mi ka du luanse mun b'i bolo Mali la dɛ luanse min b'i bolo Segu n'i bi k'a filmer ka yira diɲɛ bɛɛ la k'i ka du don dɛ n bɛ luansew ni du ta k'a don i biekisɛ kɔnɔ nana zerifu ah oui ti ja mankan dɔn baw ta kelen kelen de one by kojugu de lamagalen filɛ wallahi mana kan tɛ koyi Fuka au saute ni ɲɔgɔn nan sigi daga kan fuka au sa au fana tɛ ni ɲɔgɔn nan sigi daga kan réseau kan ne bolo ne tɛ video man ta dɛ olu ye wurunun de ne bolo wallahi ne bɛ jatigiw de biye faranfanciya yan ah oui yeah one by bi kadi bɛ sanɛ Mfana yu jatigi dɔ ye quoi an bɛ na ko awa sanu tapitigi awa sanu tapitigi Gafure awa
nous ma fitri wale dia madame Nebila. Ah oui oui oui. Olu ni nka mbora erizo kayano. Aw ye fitri wale dia mi ke jembe nya wale nyina. Muso ka sanu tapi do ma taro fo ko muso warje de da awma. Muso ka war do sanu tapi la kada awma tara fo inbox su kono ko bla erizo ga ko e warje de da awma. Ko sanu tapi te. Aw ka jeli muso ni me kuma. Aw ka jeli muso ka boga soso. Ani me kuma. Biye farali kula bambali dingolole nunu aw ka jelimuso ni be kuma ni aw ka jelimuso ni be kuma aw ka jelimuso ni be kuma wa jelimuso flomani dongili la ka galon tige ko e ko ni be sira la kana kala banci dingolole nunu aw ka jelimuso ni be kuma bana tia aw ka jelimuso ma fo ko nin te foi la Amerique ni drogue fere te a ni ko ni drogue fere la de ko wa ko nin te fa guro yere la aw ka jelimuso mo fo aw ka jelimuso mo fo ko nin te foi la Amerique ni drogue fere te drogue fere la ka sanu ba o biek se ko na ta la bom aw ta la bom na aw ta ka sanu ba o biek ko na kadama afle mo me sanu tapi duma ko be drogue fere la Amerique ko la bambali dingolo limbla lenu aw e horonya aw be miria aw be tashia aw be kulaban bali dingolo lenu aw ni mama jera awa aw ni mama e jedam na ya sefla be gono kilingili amaka aw be bo kay domina kana aw honorable musui jatigi do reflem me Côte d'Ivoire de ko mama ini me Côte d'Ivoire de awoni ala esa ko la bambali dendal adalina adiga ina fa ba fe ni ayena ni musui abe Côte d'Ivoire de ko honorable ago cheke dumi ni ngo faka folo ni mai cheke dumi ni ngo faka Côte d'Ivoire ni mai cheke dumi ni ngo o faka Côte d'Ivoire kon nanai abada mi fo fana ma ko be ga kologolo ale la jabuya to ni la ko jabuya to koni mi ga kologolo ale la jabuya to ni koni mi ga kologolo ale jabuya to ni koni mi ga kologolo ale jabuya to ni awnya bala aw hakili bala ni ya invité aw hakili bala ya invité kata Côte d'Ivoire sumuna aw hakili bola
o sumu be kise be molo ya aya wole ka bel dabla aya wole ka ta Côte d'Ivoire sumu la o kise be molo ya ah oui aya ujo mena do bloquer sisan aya ujo mena do bloquer sisan aya ujo ni ne a wole ka ka ta sumu na Côte d'Ivoire takale en Côte d'Ivoire ko na ya tapoter s'il vous plaît atakale en Côte d'Ivoire aba do kene ko na muso nye waru dama de yoro wa be galon tige katema yere ba kunka galon tige la kala banci dengolo le flama temeninga muso e waru mun dama waru ni ma to abono de o segina de ah oui war ma to bolo de war la segina di awonyo fana ta sun koro di afle muso e war min dama sumun kene ko nana akoni sumun bana ibe million kelen ta be nga war to di ubena kan dugumala la di ah oui ko honorable ubena kan duguma de ibe dongli dana meni million hake di man ni sumun bana be million flo be million kelen ta ibe nga war to la segina amaga jelimuso galondigala ataw bura de ko jelimuso galondigala bo faranceni mo aw be se galondila aw ka jelimuso te mi aba foka ba koyi aw ka jelimuso ma se niveau mi aba foka faka la te mon niveau ka ce niveau de ça niveau de ama se niveau mi ma se ka blai micro kata doro ka biek se adabla ay micro ta ko dong la se dong dala dia ah depuis ne bora ka jegulu o de ma jawe ma o kelem sente ban woni kelem te ban ko fu la harade ne be se nga dongli dala di ayo biela wula ka ta micro ta ay ta micro ta ko dongli da na amanya dore be ni monte ah oui ni kisema tige folo ere aw ma foko jatigi bulu ni kala ya ne jatigu bebe taw mi aw taw te la fa réseau kandi ngo kelen mi ka dia sisande quoi aw ma ne jatigu bebe glo ko seba ya ne ba jatigu ba bia ci réseau ka rb aw jatigu mbu bia fara réseau ka one by ah oui dore bien ni intervenir là afoni mase maganta kaye sa ni mase maganta kaye wa aya bla commentaire la ni mase maganta kaye wa ni musokoroba ma ngo musokoroba biet ke bali do be nunga je kulula musokoroba sinkelo munu biet ma tike kanye munu ba biet ko ka jere musokoroba do be nunga je kulula ngombe na be rezo kan one by ntauto isu de bautoi alillah harane tautoi ayo blau kunna alillah harane tautoi halila haraneta auto sa neta auto ele au pion mine boludi ni muso inaje maganta kay ni mase maganta kay wa ni mase maganta kay
ni ma se maganta ya ni muso yi ama se maganta ya wa aw ti ta ko maganta ka lo ko ke slame do na ko biye bo andala aw te bo demsonu ko ko kono kata magamuna aw te bo demsonu ko ko kono kata magamuna aw te ta magamuna aw te ta maga aw te ta magamuna de ayo foina aw no na bete kata maga wa be muso goroba de wala ni fana bala imani na suru banyirai wata ganasi ha suru ba muso naje suru ba alakale ala je suru ba retraite di ni suru ba de imani yera ni nga bugu yedro waro ko ni muso gorba suru ba di imani shi bolen fala imani ya ngo jatigi biye mawdi babulo wallahi musuba koro somni bla koro kan no bada bla ali ala ale rega video manu ngere afo ko bla koro ale ka video manu mo fo choro bakanu kare kuma do la koy parce que olu be demsani shitigi adi ah oui olu be demsani na shitigi adi parce que choro ba se ka war ndi ma bi nege me demsani ni ko la dra be piedu ko fa la bita demsani kene ta ki sigile e mo so ko ba e bambe mu fi te do wori be mo ko ndo mi akadisa mi fe wori kamani mi fe nina kanuna kelenda sa wa be kana ma mo bolo de ne ra tere muso do bola de ah oui abe kana ma mo do bolo ne ra tere muso ne daga wuli tere muso do bola billahi ndaga wuli tere muso fe beni ala ni krache na sosora mena na eriso ka ndaga wuli tere muso snapo ka obe kuma ah oui ndaga wuli abe ndaga wuli bolo da pion bolo am dem na ko mbi o ta ka kuye de e o ta ka kuye re di e mai francina de bla e mai herba be paria e mai herba a wenzele be pari kono ete dala bulu parce que ba bulu mina dro to parce que to ni bila ya abe profiter la ko warno mi dro ga tadi muso chelmanuma mu koshlen ka nu nyeshile ka nu bota si be tik tak mbado nga telefone mina nabi mina ndasa gofo ni marega na ni ga telefone ntena to mbulu bi ni ayon kudera dron nche nga telefone mina na de parce que ni leri na abe barake oro la na ne ga telefone ne ba do abe afla bebe mina yana kana ne be ndasa gofo folo kan dusu suma ka do ula ne teti gito ku ka telefone tene bolo one by one ban o jati u biekse Dija family aya kuma kan tigata bla a jatigi be photo koro kelengele wa jatigi mun be dugora aw photo be kana de mun be duguma ku te fe kaye maraka kundala ni bamana kundala mbu be bien fara kelengele aw jatigu aw ye fe fone jatigu ma aw yere bien kise u bo bien aw ye fe fone chelanka u made aw bien kise aw bo bien ah oui mo bama sani mo bayde abene tere muso bolo do te golo mayde black koro bene tere muso bolo walai ni ala ni krache ni sans parenche ata o fegoyi abene la taba awe abe konon dawla drobe de ngolo ena o sara do mi chenta batalo de ni mulu alali abe kulena kala abe jeune plein d'autres doron amaba obina sigana do ngoro buka love do awi odo buka love do manunke do ko do manunke
o sera kuma caman na yɛrɛ aw ju ka misɛn heure bɛɛ c'est bon dɛ ah oui heure bɛɛ c'est bon awɔ jatigi manturunin kɔni nana Zerifo ale ye manturunin de ye ale bɛ to ka yɛlɛma de jiju kɔrɔ sa wa tɔgɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ yen ni tɔgɔ banna u b'u sen di boda kɔnɔ jelimuso n'a kun murutira e taara dɔnkili da morikɛ min na Segu a murutira o fasa i b'a dɔn ɲɛngo den wololen de don wa ale yɛrɛ de tɛ mɔgɔ a ɲɛ tana de mɔgɔ ka tɔgɔ sɔrɔ ka tɛmɛ a kan e tɛ se jinɛ t'i bolo i biɲɛ ka bon n'i da ye t'i ju minɛ yan u ye n jatigiw guloni min kɛ n bɛ k'aw ba biɲɛ ci o de la u ye n cɛ gulo min na n bɛ k'aw ju fɔra o de la ah oui mɔgɔ ma musa ni mɔgɔ ye o an bɛ ɲɔgɔn to yen ɲɔgɔn danbew de kama komi aw ko danbe t'aw la ne yɛrɛ danbe tɛ ne na dɛ ne tɛ danbe tɛ ne na danbe tɛ ne na bi danbe tɛ ne na sini ne b'aw biɲɛ fara heure bɛɛ réseau in kan sani o kana ko ne ka sabali a tɛ taa f'u ɲɛna k'u ka sabali ne tɛ sabali n'u m'a bila ne t'a bila fo ni n cɛ dimina ka n ka telefɔni minɛ k'an bugɔ dɛ hali sura n tun bɛna bɔ aw kama n ka telefɔni de minɛ n y'a nɛgɛ n tɛ bɔ aw kama sɔgɔma n wulila n ye layibu sigi k'aw ju fɔra hali sisan a bɛ ka n wele n tɛ k'a ta ah oui parce que aw ye dangadenw de dangaden danga safunɛkun kolabanbali den bɔrɔ jufa aw b'a fɔ ko ne fitiriwale aw ɲɔgɔn fitiriwale den wololen dara dugukolo in kan aw ɲɔgɔn batari dara dugukolo in kan aw ba dalen bɛ kaburu kɔnɔ a su tigɛlen b'aw la n'aw y'a tɔgɔ fɔ dɔrɔn a su bɛ girinti de a bɛ ni ala cɛ n'aw y'a tɔgɔ b'aw da dɔrɔn a su bɛ girinti de quoi a bɛ girinti tellement a sɛgɛnna tellement muso in sɛgɛnna quoi tellement muso in tɔɔrɔla quoi tellement muso sɛgɛnna kaburu kɔnɔ quoi tellement que muso ɲɛnna kaburu kɔnɔ quoi mɔgɔ bɛ ka nɛni a bɛ ka nɛni mɔgɔ bɛ ka buruja a bɛ ka buruja ne ko aw tɛ mɔgɔw to n'u ka lafiya i ba hinɛ t'i la o ni ba hinɛ kun b'i la i b'a f'i ka mɔgɔw ye k'u ka sabali wallahi i ba hinɛ t'i la e ba hinɛ t'i la bilahi ni e ba hinɛ kun bɛ e la k'e y'i ba kanu k'e ba fatura k'e y'i ba la duwawu den ye wallahi i b'a f'i ka mɔgɔw ka sabali i cɛ somɔgɔw n bɛ na n'a bɛɛ réseau kan wani bayi ni n yɛrɛ ma se ka bɔ n b'a di n ka mɔgɔw ma u bɛ kabako da o kan wallahi bilahi Allah ne ka sira t'a la bilen dɛ a ɲɛna o a tiɲɛna a bɛɛ b'aw de ma ne mɔgɔ foyi t'a la bilen a ɲɛna a tiɲɛna o a bɛɛ b'aw de ma fan bɛɛ ye kɔrɔ awɔ fan bɛɛ ye kɔrɔ de ne bolo ne mago t'aw la bi ne mago t'aw la sini ne mago t'aw la sinikɛnɛ hali mɔgɔ min b'aw fɛ ne t'o tigi fɛ n'aw ni ne bɛnna sira kelen kan n b'o sira haramu n bɛ taa sira wɛrɛ fɛ awɔ n'aw ni ne bɛnna yɔrɔ la n b'o sira bila n bɛ taa sira wɛrɛ fɛ aw bɛ yɔrɔ yɔrɔ ne tɛ yen aw sen bɛ yɔrɔ yɔrɔ ne jija tɛ yen ala kira lɛ haramu cogo min ne y'aw haramiya ten de ne fɔnɔna aw kan ne girintira aw kan de i b'a dɔn n'i fɔnɔna hadamaden na dɔrɔn i bɛ tigɛ ala de quoi ka tigɛ a la fo k'i cun kɔfɛ bufaranjɛ ni mɔgɔw aw ma gorijɛgɛni ɲɛ kasi la e fɛn ma daminɛ e bɛ kasi bila aw kɔfɛla tubabu yɛrɛ ko k'u tɛ se ka aw kɔfɛla kala tellement k'a bɛɛ wo gorijɛgɛni ninnu gorijɛgɛni dɔw yɛrɛ i ma ye n'o bɛ kuma fo daji manamanani bɛ bɔ yan yɔrɔ la i tɛ t'i da i dilan gorijɛgɛniya ma nin fɔ dɛ
a sɛbɛlamaw dɔw toilette b'u la mais aw yɛrɛ gorjigɛni ninnu kɔfɛla u bɛna muso kɛlɛ aw tɛ taa baara la o kumana baara t'aw bolo dɛ baara t'aw bolo dɛ n ko cɛbakɔrɔ min barika mana ban de cɛbakɔrɔ min n'a kɔfɛla mana juru tigɛ o bɛna sigi k'a bɛ dɔ fɔ wali ba ma quoi e bɛɛ ka kuma e fana ka kuma cɛw bɛ wele yɔrɔ min aw tɛ wele cɛw bɛ kuma yɔrɔ min aw tɛ kuma ye parce que aw kɔfɛla bɛɛ mana juru tigɛlen de don gɔdɛgɛ dɔ taara tigɛ o ko kusi e fuwaden ne tɛ kusi dɔn e bɛ mun don kusi don min ɲini k'i faga faransi kɔnɔ yan han agonjigiba na mizigi ngala donde wulu denin wulu de be kono da muso la no muso jigina mbo den wulu ko wulu denin de bamananga na koro da to koro nyini ngali ke wulu deni abe wulu denin woro da wulu ga jey ba fe o den de be ta sigi ka mo bani na mbo den su wule ko wulu deni wulu deni mbembe jatigi ni to ko be kana de aw bo be ni biti de sa aw ba te ni ntale mbeta aw ba ni sijo de kono kanya ka blanga yiti puninka e ala ka to la be no yere do be no so en do fo jabetike ibaro lu sigi video la kane taw ni aw tambeta mbe bajuru sumali e ala e biti mi gara doze sa e bajuru doze sa hey mbe bajuru de ta aw kama kwa habeni ala ci aw jatigu kama komi aw ka jeli muso te se bajuru dala ne be ta sijo la ne be bajuru fo kanyanya do bien sans faire be sijo kono sa sijo kono nanina bajuru dija ma be to ka wole ko bajuru dija aw ka jeli muso se bajuru dala ate sa tato la ate sa jigito la aw ka jeli muso manduruli aw ka jeli muso akasa be bo erbe e ma yesu nge kana ona sile me chekera be che halunga wallahi ni ribor ni o photo yi ne sara de quoi tellement que chain tigele mbala e ma yesu nge kana na do che aketa e mo mi ni photo inda ni tigi polo mangere de quoi kota chere ga keta ngo abina fo fana kasa durundile meni ngo de kasa durundile meni ngo de tika kita ngo kasa durundile meni ngo pa ni jama bayin chela chema sika take mo wore kele fe famu sokota okoro kino wole ndo ki salite di kiki ko gache kika to ka kamangorola nuku ya ani kamangorola parce que kamangorola mi to ka norogo di ika to ko luko ka to ka uka junjungeni ndo be nuka parfenji kasa duma no luda do be no luda kacha ni tagara parfum bitigi ko ni ba ke marki mawi aw marki mo parfum marki ma dagele nu meta no ko ni ka parfum ne dida ne ka parfum do mani yere memmi fien yere la nimbe bo ani nimbe dammo mo mari kere fa chauffeur memmi black kam ngoro law ni yana o do mani memmi do yana chauffeur nimbe nda memmi do kam ngoro law la kanda imal sa ne ka dali fini ni bina ne ka dali fini ne to babu ni mane ne ka dali fini ni bina nimbe da do parfum do be mbulu parfum yere muso yere tala parfum ni muso tala kasa duma e parfum kasa duma ikatoki bila tango abo katoki bila ko me muso kasama e kangorlo norogo no yan kasa be fo cheka kada e ko o mun kasa suwi o yo mun jenguli kasa di ne ka parfum re do mani 300 € di wallahi billahi 300 € ne ka parfum do mani
mais min kenya horola o 300 bo fitinin de ba kono 300 euros 300 euros wada konte nu ala kanu gereila ni ala yu gereila dro siri fenfe bilada ika siri te tigere foka esa eni siri ete bo siri ere kono dayan fa nu daget e manga video be domi ay akunga bizunu ngene dala dakasa subhanallah dakasa wa epi kozere gara sali mi ngono de e sumu gara sali mi ngonna na de aw baro ni nambe konyo ka sallo be namne donglu ga salila yoro so dengele ngoni obedi kotigi mo ko to ka changer tien wa galo ay afo ni sali be français ni sali be français non ibalo so dengele be di me ga to ka ti fale tien wa galo français kono ya ni be sallo be so di ma ga to gi fale akono abaro jeli so changer aramia kata borondo ya ile ko te bawo kata borondo ni ko ke kofela la ka borondo ni ko ke kofela la de jeli muso sanje ro mi ko pi tellement que sali ibaro ngeta sali munta sali nyana mande ali ne ka concert kera sali mi ngono wari ka chanu uga sumu kera sali mi wallahi mana kante no madala be tu ka sali prita ka tanga sali prita wallahi bilay alu te fani bala e jelumso kanga jelumso mi changer ero mina o localité be do bi changer propre mais jelumso finde be mina jelumso bi changer mo ko na jelumso e iyo mi franzo kona ya kata sali bela do mani katota ako ko jelumso emprunté na tidi ako ko jelumso be benye e jelumso be benye o be mana ni mina to di ku jo pour que jelumso ka changer jelumso mingera ay ko baw tike ka babaw tike ani bulu manga ta do ka boroni bulo ka boroni bulo ki changer o ko fe au koko ne tara au ma chiga kenena ne du mi goro ne ka dongli da ni yow ye pampani na fo bi plus surtout tumoria ngelinga kala wati mina fo kada ne ko tumora pa tumoria ni ne kunde mo ko ka jamala mi ka dongli da foi diminta wala ne kele ga bo ka jegulo o di bi ka au toro quoi parce que ka challenge do ma wona de kumbake yera fo doni ni fani baje mbe yera fo ne lebulente o ni lebulente ni ai na nganyera fo don sa ya ni mare ga kana mina nyera fo doni ne tumba ko je ko no tellement ne tumbe ko dumanu ka awye aw ba do fuka je ulo tse ka de sara so aw tesi aw tse ka ne sara so fuka dugukolo meriki wo fuka dugukolo meleka o ne te kenya nyona parce que ne ta fana ba ko no ne ka bara le dongliu ne ka dongli te fuye de ai ni ka dongli fute ni ka dongli te fuye awo ni ka dongli te fuye de ni taimbe sande mene awo ni ka moroso kelen 4,000 euros de mo ba do nya da mun no ba do 4,000 euros no ti ko be dongli be dayla to gudi ayi yo te dayla de ngam ni moroso mun dawla ni moroso mun dawla awo moroso kelen rebe ngai tu poka aya fonyi jeli muso ya fonyi bo farancheni ya fonyi na obe ngai tu poka sawe 4,000 euros ba ni ngana dia mo go bala wallahi ani ni challenge ni mun ka to ka don ko mun ko challenge ni mun ako waru be ngarange to comme déjà concert wari ni bana aw be ni nga ni moroso ni mun dawla to ko challenge u ken mi awo yera wolo aina ninga dongli waru ye folo
Comme on a calculé, il y a un net à worry. Ne ka moroso kele 4 000 € de do. Oh, moroso mi mundara la kele nde flatte sabate akachandoni vraiment akachandoni. Akachandoni. Oh, akachan. Awari kacha. No waru dia. No waru dia. Comme ako dute mbolo français. Lala nata duni no wari. Ah, ay no waru dia. Yere wono wallahi kele te fuite. Ni dongli munda wala da tele. Ay na waru dia. Awo kadam na sumuro ni fonna ah ay sabali wala ne wor ne ka dongli da ka gele may ne ka dongli da ka gele sa ay ngoru fralo ma kana dia yero lo ay ngoru fralo kana dia e may lay gere do biyaw ka halala kele du dunya mo din kele tew awi halala kele du dunya mo dia kele te e may gere fube biaw ka RBA e may aw yere de be boka ngon ju fora rezo ka RBA e may aw kala ko la bambali den to miha wo wali hakika jugni ni be e wali hakke mala wulaw no fe dongo la ten wale wali hakke ali dingere ni mbaba ko mo toy aw tina mo toy walay woni bani ni ta ne fani de ne foyo ne vacciné di ne mo tala ah oui o tene toro de abuka mo bulu je m'en ah oui et non c'est qu'on pas blau ah oui non c'est qu'on pas bla jawale do mo c'est que shige mo burjal law ni c'est qu'on drobi gel fermi ibi boda mine ni c'est qu'on drobi bod nyamine di surtout ci ba worom mu ko fala juruti ke en negal mani mi diguna pedi ko jigeni ko te nyete babugo dew fa bugo dew o makaw fasa wa makaw basa we ay ta fo jil muso kaka hina balma wula wallahi billahi ne ere ha balma muso sugu danira shuru balma muso sugu danina kulu be nyani minna surtout kayna kile wallahi kulu sagene rede do aka klimunin kele ndu ko so klimunin kele ni man mako te bande e artiste fembe e bulu e balmo be man makula i be wardi ci bagor ma avion bi jiginga yele ci dogera wi iti nyele enyiti nyogono wulade nyogono be so sana be so kunderemela nyogono be building jola nyogono be ka fembe ke ni lerina che ni manya kibe fadia sama ba sama ni mo che mo minga samara mamboyi sema me mo minga samara ka boye sema mo mi bi kabla ni buruju sa ni fadia sama no ni nyogon che ba bla ni ba abeni alache ibe fadia samaini mo de che mo minga samara na man boyi sema me mo minga samara ka boyi sema na bi kabla ni burju besa ni fadia samaino ni nyonche iye fadia fugan sandike parce que abi kabla ni burju sa e ka mo jumeli be ke o du dalanya na maya ko ayirana ke e balima jumeli be ke e ko do ko jeyoyi e sindi jumeli be ke e ko do ko jembe oyi ne tabe bla sa wallahi ne tabe bla no ne tay duguma kala ni sanve kala de wallahi mbaw ju farani mikoro ye kele ka u ju farani ndai erbe wa dong libe bo mbaw boda fara kono ni adam ne wallahi ah oui a bon attendre sali mi klaga na tukuni dos doso bi ga jigin doro bi kana ah oui abba photo iche ba photo na bébé pas le photo fana be mbulu ya ayo bébé pas le photo be mbulu ani Aisha Jama lu photo be mbulu ne ba ni de fo ne fe kele harami ale ne do quoi
wallahi yagli bala domi ne tagara idina je yagli bo dona de awo ntagara bebe pali la nyala domi naw ye ɲɔgɔn siɲɛ fila de ye ne ba o siɲɛ fila in bɛɛ la ni denw fotow ta yɔrɔ ni mɔgɔ dɔw taara olu tun bɛ k'i zoomé de quoi awɔ foto ninnu bɛ n kun wallahi billahi manamanakan tɛ ni kuranɛ cɛ foto ninnu bɛ n kun bebe pali ni Aisha Jama foto bɛ n kun wallahi n sigilen mun b'i kɔrɔ n ye n yɛrɛ ka ko min bɛ téléphone na fo n b'a kɛ tan n bɛ k'a filmer de o ye kelen ye ne cɛ somɔgɔw bɛ bila u bɛ ko dɔ bɛ kɛ réseau kan ni jatigiw bɛ bila u bɛ ko dɔ bɛ kɛ réseau kan a bɛ lakale a bɛ mɛn ka bila histoire kɔnɔ ni n fa ni n ba cɛ ni bebe pali photo tɛ ne bolo ala ka ne minɛ san ala ka ne minɛ ani Aisha Jama n ko kɛlɛ in ka di de kɛlɛ in bɛna ɲagandi kɛlɛ in ka di de a ka di kojugu awɔ cɛ ni ko ma kɛ kote dɔn fo ko dɔ de ka kɛ fo biɲɛ fara de ka kɛ o la an bɛ ɲɔgɔn jɔyɔrɔ dɔn réseau in kan mɔgɔ kelen ba ma ŋana wolo dɛ i bɛ kuma i ka mɔgɔw fɛ u ka n cɛ denw bila u ma fɛn kɛ u ka n cɛ kabila bila u ma fɛn kɛ u ka n cɛ somɔgɔw to u ma fɛn kɛ n'i m'a f'u ɲɛna u ka n cɛ somɔgɔw bila n bɛ bɔ n'i denw foto ye a bɛ ni ala ni kira cɛ n bɛ bɔ n'i denw foto ye bilahi lezi wallahi bilahi n bɛ bɔ n'i denw foto ye réseau in kan wa i yɛrɛ b'a ye fana i tɛ se ka nkalon tigɛ k'i denw tɛ ninnu kɔni ye o mɔgɔ ne yɛrɛ de taara mɔgɔ ma ne lata dɛ ne yɛrɛ de taara i denw lajɛ awɔ n yɛrɛ de taara n taara sanu di don min na yɛrɛ awɔ ne yɛrɛ de taara n yɛrɛ ah oui n yɛrɛ ah oui a bon attendait sali